Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛ ka fili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de ka bɛ bi kunnafoniw la sitima bi ndɛnɛ ye dɔ fana dɛmɛnɛ de wolo do bi ndɛnɛ bɛnnen bɛ nansara san kalo 6nan juin kalo do bi o tile 10 ka bɛ 2024 sama farafin kalo ye n'o ye seliba kalo ye bi o tile 3 ye jate la san kalo 12nan do hijira san 1445 sanu dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wala ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn ka fɔ wulikɛjɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ jamanatigi b'an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta la ale nana fanga na o ye san 3 sɔrɔ o baaraw bɛ cogo jumɛn na maliden dɔ b'u hakili don ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la lakanabali Masina marabolo kɔnɔ na a yirala ka fɔ ko dɔ fana tɛmɛ ko wulikɛjɔ kɛbaaw u bɛ k'u sɔn k'u ye wulikɛjɔ sigirama dɔw kɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ne o ye gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin maa dɔw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la CNT kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen bɛ sariya tali ma furancɛla fanga ale ɲɛta kama olu ye sariya kisɛ dɔw ta min bɛ n'i y'a sɔrɔ o dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnena nɔnɔko yɛrɛ bɛ se ka don da la an ka jamana kɔnɔ na cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali kɔnɔ na kɔɔri sɛnɛnaw olu ka jɛkulu olu ni CMDT ni jamana ɲɛmaaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kɔnɔ na o maa dɔw kɛlen bɛ ciden nin waati na ka taa Brésil jamana kɔnɔ na o taama tɛ dɔ wɛrɛ ye ka taa lajɛ bi sɛnɛ bɛ cogo jumɛn de la kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ a nafa bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la taama in kun y'o ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na seliba n'i y'a sɔrɔ ale nɔfɛ ka ban seliba an kun bɛ seliba kan baganw sɔngɔ bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni papa ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ fana fara Lasana Balɔkɛ n'aw denkɛ Ablaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye jɛkuluba bɛ n'olu sigilen bɛ kalo ɲini kama an b'a ladan k'a fɔ olu ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ kalo kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye seliba kalo ye k'a jɔli baaraw olu kɛra jumadon a tile fɔlɔ o ye sibirido ye o b'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma n'o ye seliba kalo yɛrɛ donba min b'a kɔnɔ n'o ye kalo in tile 10 ye ni ala sɔnna ma seliba o ye ntɛnɛn wɛrɛ ye an b'a lɔn k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ ko arafa kɔni o ti kɛ Mali la yan ni ala sɔnna ma o kɔni bolodalen bɛ ka bila n'ala ye sibiri nata ye ni k'o jira n na kalo min n'a jɔlen filɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la kalo in ala ka musakaw nɔgɔya fɛn fɛn basigi lafiya ye yarabiya la kalo in dugawubaw bɛ k'a kɔnɔ na seli minnu bɛ k'a kɔnɔ na ala ka bala ile dugawu minɛ jamana yarabiya la de k'a basigi n'an bɔra ye an balana k'a fɔ min ye lakanabala ye Masina marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko wulikɛjɔ kɛbaaw u bɛ k'u delima ko ni k'a lamaga tuguni ko dɔ ka fara ye tɛmɛna k'u ye wulikɛjɔ sigiyɔrɔma dɔw kɛ ka ɲɛsin Masinaba kɔfɛ olu yɔrɔw ma o baara min kɛra yasa ka biratigɛ di an ma Bakari Pliya baara in bɛ cogo jumɛn de la bi lakanako la an ka lamɛn lakanabala kɔni a bɛ ka ɲɔ ɲɛ Kemasina mara la Folomana commune ani Saro commune ka taa Sayi fɛ gɛlɛya bɛ nin commune saba in ka bi kosɛbɛ Kemasina cercle kɔnɔ dɔ kɔni bɛ ka fara nin commune ka tiɲɛni kan halisa diɲɛ ma don o don ni m'a mɛn bagan dɔ cɛra i b'a mɛn ko mɔgɔ dɔ fagara i b'a mɛn ko dugu dɔ jenina kuma bɛɛ samedi juin kalo tile 8 u taara nɛnna bɛ Folomana ni Baguɛ cɛ nɛnna ni Folomana cɛ ye kilo 9 ye taara nɛnna ka taa nɛnna baganw cɛ ka mɔgɔ kelen faga nɛnna o kun y'a sɔrɔ la u kun dara ɲinga juin kalo tile fɔlɔ o kun y'a sɔrɔ ɲinga baganw cɛ 16h ni 17h filancɛra o ma k'a bannen Sayi ye arrondissement ye Dugukota ni Matumu cɛ u nana Sayi kungodaw la ka na mɔgɔ 2 fɛnɛ faga yen nɔ tuguni ka taa ne Sayi bagan dɔw ye lakanabala kɔnɔ a bɛ ka ɲɔ ɲɛ hali bi Kemasina cercle kɔnɔ dugukɔrɔlen minnu wulila olu ma se k'u sigiyɔrɔ la dugukɔrɔlen minnu kun b'u sigiyɔrɔ la olu bɛ ka commencer ka wuli ŋaniya kɔni siri halisa sabu ka d'a kan an kɔni kun jigi jara waati dɔ la k'a ye armée ye baara kɛ nka halisa terroriste ninnu kɔni u bɛ k'u kɔni jija halisa ka dɔ fara u ka kɛtaw kan ka dɔ fara tiɲɛniw kan pour que an ka sigida kɔni kana se ka lakana sɔrɔ an kana se ka basigi sɔrɔ u bɛ kɔni dɔ fara baaraw kan don o don ni m'a ka bagan dɔ cɛra i b'a mɛn ko dugu dɔ jenina i b'a mɛn ko mɔgɔ dɔ fagara Kemasina cercle kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 3 in Folomana Saro Sayi
jema dungo do ko do kan ndugu ina e ka me kana me ngoni sigidara mo kon jigila misera senekula dugu shi kon ti ko min jigila misen mon de senekura bi sabuka daka danu kep mo sira be a don ko sange kon ka sukura nyar ka ma siga fari nyakul me sika dingana folo nyokorle mun temena urujinna kuro masoro ñinan samñam yera be kan nali o fone kaccugo kono yañu ta moy na fulo ala ko lebi seka no ya nga angoni dan jigi ala jigi famoy sino ke masina mara koni ni fema fara cheni kono nga angon ba fo fume boala pasigi senekala jigi aka seneri ni samñam sanji nana no masika ke senekala kon diga madmongo no fofulo ka fo kay here ko yañina la kana ngura surru ki masna kaw koni angoni jigi lam serabi fukuta ko msada en tanga sumo sene chugo fuira ala yera kanu masaya ko fe nga angoni yan jigi ala kan jigi male arme ko ni ki masna mara ko ni a keni fanga boyna ndugunu fa wablen ni nenna kiranda buka ninga beti o chogola tana rabu chogola ndugunu be kon be gele ko no bi kulo bu chogola ndugunu be bakan don chela angon bile wati ne go sisa ki masna mara ko ni fangon medla la kana ngon na folo har sa manji la misa male armila albi ambuko ni tunye bakari plea ni tunye le kanye ka ba masna krane na bako fe mate do rebi be dugo ke ala ka basiki ni ka sabati albi masna marabulo konana an caka ɲɔgɔn min bɛ kɛrɛnkɛrɛn masina ale marabolo kɔnɔna na n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni siraw ma kɛrɛnkɛrɛn bɔlɔlɔ sanfɛla la ale b'an bolo nɛgɛ kan a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ ani baaraw bɛ cogo di an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Segu Tarawele ni bɛɛ bɛ n dɔn LB la ne ye kunnafoni dila bɔlɔlɔ sira fɛ Kemasina TV. Segu Tarawele LB a ye kunnafoni sɔrɔ dɔgɔfɛn tɛmɛna ko wulikajɔ kɛbaaw k'u tilala ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin masinaba kɔfɛ dugu dɔw ma a k'o kɛra cogo di. Waati kɛra la fɔ min ye an ka golomasiri tabɔ olu ye wulikajɔba dɔ kɛ fɔ min ye masina bakɔfɛ bolo yan fan fɛ o kɛra sababu ye ka na ni basigi ye nka an bɛ waati min na i ko sisan ni wagati laban in na fɔ min ye jatigɛ wale kɛbaaw ye kɔni b'a la ka wulikajɔ caman kɛ ni marabolo in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen u ye caman kɛ nka alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile 6 yɛrɛ ma u ye wulikajɔ dɔ kɛ nin kɛ sayi dafɛla yɛrɛ la u kɔni b'u to kungo kɔnɔna fɛ u bɛ mugu ci ka na o kɛra sababu ye o y'a sɔrɔ kamalen dɔ bɛ yen ale tun t'a mɛn bagan fura ɲini na ka na di a ka baganw ma u kɔni y'o sɔrɔ yen ka se ka u kɔni bɔnɛ a nin na sibiri don tuguni u ye wulikajɔ fana kɛ ka taa Folomana komini na dugu min n'an b'a fɔ ko Nɛnɛna u taara yen nɔ ka se ka yen bagan dɔ cɛ ka taa n'u ye cɛkɔrɔba kelen bɛ yen ka tila k'o fana bɔnɛ a nin na ni wulikajɔ kɔni b'a la ka k'u fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u kɛmɛ k'a kɛ n'u bɔra dugu dɔ la u bɛ taa dugu dɔ la a kɛra sababu ye ka na ni basigibaliya ye tuguni maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kun segira dɔɔni dugu dɔ kun bɛ yen olu maaw kun segira kelen kelen ka n'u sigi a kɛra sababu ye olu caman tilala tun ka segi ka bɔ an bɛ waati min na ko sisan maa caman kɔni jɔrɔlen don ni samiyɛ ko ye sabula ka d'a kan an donna samiyɛ baaraw kɔnɔna na ka ban maa caman bɛ yen olu tɛ se ka taa foro la janko k'u ka samiyɛ baaraw kɔni kɛ. ne nin baara in tora sen na masinaba kɔfɛ sɔmiya na se ka kɛ ɲinɛ kɔni. o kuma kɔni taara wulikajɔ min bɛ sen na nin ye tant que ni dɔ ma fara dɔ kan ka wulikajɔ kɔni kɛ yalasa basigi kɔni ka se ka na cogoya min na samiyɛko kuma kɔni o kuma t'a la fo wulikajɔ de ka kɛ joona joona o de la an bɛ wele bila an ka ɲɛmɔgɔ ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen n'o ye golomasiri tabɔ ka taa se jamana ɲɛmɔgɔ ma u bɛ cɛsiri min na halisa ka dɔ fara ka kɛrɛnkɛrɛnna masina bakɔfɛ bolo fɛ pour que basigi bɛ se ka na cogo min na ɲɔtɛ ni an taara ta samiya kɔni o kuma tɛ fɔ maa caman y'i sigiyɔrɔ bila maa ninnu caman de balo bɛ samiyɛ baaraw la ni samiyɛ ma se ka kɛ yala jamana bɛna se ka u ta wa ka balo d'u ma fo ka taa fɔ u sera k'u ta u yɛrɛ wa o de la an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yalasa masina bakɔfɛ bolo kɔnɔna a sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ ɲinɛ samiyɛ kɔnɔ cogoya min na ɲɔntɛ ko bɛ cogoya min na n'an tora ten ɲinɛ samiyɛ kɔni kuma tɛ fɔ masina bakɔfɛ bolo yan fan. ni tun ye Seku Tarawele bɛlɛli kama LB masina marabolo kɔnɔna na kuma tɛ dɛ bi lakanabaliya min bɛ yen fɛɛrɛ bɛlɛli ka tigɛ basigi a bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'o hakililaw ni k'olu sabati n'an bɔra yen dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na syndicat minnu bɛ kɛrɛn na n'olu ye senabɛ f'u ye fɔcogo la olu ka ɲɛmaa Amadou Bala k'ale minɛna k'ale kɛ kasoladen o kɔni kɛra so ye wulikajɔw kun barika bonyana kosɛbɛ o wulikajɔw sen fɛ min ye baarabilaw camanba ye olu kun bolo dara bɛɛ yɛrɛ ka fɔ lafasalitɔ fɛn m'u yɛrɛ ye u ka hokumu kɔnɔna na k'olu bɛ baarabila kɔni ka se k'o kɛ kosɛbɛ kɛ u ka maa min minɛ n'i y'a sɔrɔ u ka secrétaire général ye ko fo bolo ka se ka bɔ a kan na o waati kelen kɔnɔna na banki dɔw bɛ kɛrɛnnen na n'u y'a yɛrɛ ka fɔ k'olu kɔni olu t'u yɛrɛ ye nin hakilila in kɔnɔna na kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye a ko kɔni a bɛ sen ka
an bɛ fɛn min fɔ jamana in kɔnɔ na fɛn fɛn bɛn ni kelen ye basigi lafiya yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛra fasoden ɲuman yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na sifinnakaw k'a dɔn bi fasoden ɲumanya mun de don fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ k'i yɛrɛ di faso ma o kɛra faraɲɔgɔn in sababu ye lajɛrɛ sen fɛ an ka minisiri min ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma Ndoma Abdulaye Diop ale ye kuma min fɔ kɛnɛ ka sen fɛ o filɛ. An nana nin baara min na vraiment a nafa b'an bɛɛ lajɛlen kan. An ka jamana ni jamana wɛrɛ kow denmisɛn ninnu de kan ka se k'o faamuya sisan k'a dɔn an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ nɔgɔn tɛ. Mɔgɔ si tɛ fɛn di mɔgɔ ma. Jamana dilan baara nɔgɔman tɛ mais f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ faamuyali fana an bɛ se ka faamuyali tila ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka avancer ɲɔgɔn fɛ. Ni jamana nin t'an bolo bi an bɛɛ bɛ kɛ yɔliyɔli de la. Ni tun ye an ka minisiri min ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma Ndoma Abdulaye Diop kɛnɛ in kan maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu tun bɛ ka fara ɲɔgɔn in sen fɛ o maa dɔ b'o hakilila di fara ɲɔgɔn in sababu la an k'u lamɛn. Jamanaden ɲumanya nin a duloma fɔlɔ a bɛ sinsin min kan an ka baara kɛ jamana ka hɛrɛ bɛ min na jamanaden bɛ ka hɛrɛ kɛ min na ka baara kɛ ni kiliya ye ka baara kɛ ni ladiriya ye o de y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye an ka minisiri min ɲɛsin bɛ jago ma ani minisiri min ɲɛsin bɛ an ka nafolo ma an y'a f'u ye baaraba minnu bɛ Mali kɔnɔ bi n'o transition kɛmɛ k'o bila sen kan n'o de bɛna kɛ sababu ye min b'a to Mali yɛrɛ bɛ kɛ jamana ye min bɛ kɛ jamanaba ye nafolotigi jamana ye min bɛ kɛ jamana ye jamana bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ jamana min ka sɔrɔ bɛ yiriwa o sɔrɔ yiriwa to jamana bɛ se ka to baara bɛ di denmisɛnninw ma hɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ bɛ yiriwa a y'o caman bolo daw la nka o si tɛ ɲɛ fo an ka maliyɛnw de labɛn sini u ka se k'o baaraw kɛ. Aw yɛrɛ y'a dɔn Mali ye constitution kura ta o constitution kura la hakɛ kuraw b'a kɔnɔ mais jamana ka hakɛ kuraw b'a kɔnɔ jamanadenw nadenw fana ka hakɛ kuraw b'a kɔnɔ donc olu waliyali olu de bɛ na ni citoyenneté la waliyali ko ɲuman ye jamana kɔnɔ donc citoyenneté a bɛ jamanaden kelen kelen bɛɛ kun kan parce que bɛɛ kan ka wuli ka ko dɔ kɛ i ka sigida la i ka jamana kɔnɔ min b'i ka jamana ka ɲɛtaga sabati o de ye citoyenneté. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye maa dɔw ka ɲi kɛnɛ in kan sigi sen fɛ kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi fasoden ɲumanya o bɛ saba cogo jumɛn de la fasoden kan ka dɔn ne yɛrɛ n tɛ kɛ foyi ye nin yɛrɛ tɛ ka i jɔ i yɛrɛ kuru la k'i ɲɛsin ka faso ma ɲɛta sababu la n'o kɛra ɲinifɛnw k'a bɛ kɛ sɔrɔ fɛ an bɛ dugawu kɛ fɛn min da kɛra an ka jamana yarabi ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen ciden kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw kɛrɛnkɛrɛnna kɔɔri sɛnɛnaw olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dugumamɔgɔw yɛrɛ n'o ye cikɛlaw yɛrɛ kɛ ɲɛma sugandilenw ye olu ni jamana u ka bolofara min ka baara ɲɛsin bɛ kɔɔri ko ma n'o ye CMDT ye ka taa se jamana minisiri sɔrɔ n'o ka baara ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma ninnu bɛ yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don ka wulikajɔ ka maa dɔw bila minnu ye kɔɔri kɛnɛnaw ye minnu bɛ n'olu ye kɔɔri sɛnɛnaw ka cidenw ye u yɛrɛ ka taa ye kɛnɛ kan kɔɔri ko ye mun ye gɛlɛya jumɛn de bɛ kɔɔri ko la a nɔgɔya sira ye mun ye Mali san o san kɔɔri bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na nka kɔɔri yɛlɛma jumɛn de kan ka don kow la hali bi ka se ka sɔrɔ yakubaya ka tɛmɛ min bɛ sɔrɔ kan kɔɔri ko yɛrɛ kan ka don bala cogo min na o taama in kun ye délégation ba olu bɔra yan ne y'a sɔrɔ kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ minnu b'a sɛnɛ kabini foro kɔnɔ na n'o ye cikɛlaw ye danaya da olu yɛrɛ ka k'u kungofɔbaw ye olu ka délégation don u taara Brésil jamana kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko taama in sen fɛ k'a kɛra wasa ye u kunbɛra kunbɛcogo ɲuman na o kɔfɛ u yɛrɛ ye fɛn caman ye don nata kɔnɔ min kan ka se ka kɛ ɲɛbila ye anw ka kɔɔri yɛrɛ ka se ka kɔɔri sɛnɛ ni k'a taa ɲɛfɛ taama in Buguni mara kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnena Madukaw fɛ yen olu ka kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu ɲɛma Mali kɔɔri sɛnɛnaw ka fara ɲɔgɔn kulu cakɛda min bɛ yen ka baara ɲɛsin minɛn ɲinini o ɲɛma don ale yɛrɛ b'an bolo nin waati na ka bɔ fo Brésil jamana kɔnɔ na a b'a tɔgɔ fɔ an ye ani bi u ka taama in a bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Ne ye Yaya Sidibe Ŋuntu secteur kɔɔri sɛnɛlaw olu ka ɲɛmaa ne ye Mali kɔnɔ kɔɔri sɛnɛ tɔnba o minɛn ɲini jɛkulu ɲɛmaa ye ne ye an bɛ Brésil kɔɔri sɛnɛlaw ka tɔnba min bɛ Mali kɔnɔ o y'an kɛ ciden Brésil yan an kana lajɛ Brésil kɔɔri sɛnɛ jamanaba don u bɛ kɔɔri sɛnɛ cogo min na si sugu jumɛn de b'u bolo kɛfɛn ɲuman min b'olu bolo an bɛ se ka taa o labaara anw fɛ Mali la cogo min na ka kɛ nafa ye Mali kɔɔri sɛnɛlaw ma n'anw seginna an ni CMDT de bɛ jɛ ka sigi an ye nafa min sɔrɔ taama min na min bɛ se ka kɛ ɲuman ye Mali kɔɔri cikɛlaw ma an nana o ci de la Brésil yan min bɛ se ka dɔ fara an ka sɔrɔ la kɔɔri sɛnɛ tɔnba y'anw ci ka na o de ɲɛɲini Mali kɔɔri cikɛlaw ye tiɲɛ don setigi jamanaw don minɛn caman b'u bolo min tɛ Mali cikɛla bolo mais o yɔrɔ min na bi hakili jabɔ ni baara de y'u se o ma an bɛ se ka cogo o ladege cogo min na an yɛrɛ fɛ yen hakili b'u la cogo min na hakili b'an yɛrɛ la ten n'an jɛra k'an faga fara ɲɔgɔn kan ani jamana a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye Mali ma jamana ɲɛmɔgɔw ye dayɛlɛnni min kɛ an ye ka kɔɔri kɛ 60 ye ni an ye caman sɔrɔ tari la kɔɔri 60 a bɛ se ka kɛ nafaba ye Mali kɔɔri sɛnɛla ma ka foli di jamana président ma min ye Asimi ye an kɔni b'a ɲini u fɛ
fana ka bolo di Brésil jamana ma baara kɛcogo minnu bɛ yan ni o sera ka san an fɛ Mali la a bɛ se ka kɛ ɲɛtaa ye Mali kɔɔrisɛnɛlaw ma. An b'a ɲini kɔɔrisɛnɛlaw fɛ ka sabali k'u dusu suma baara min bɛ ka kɛ ni Ala sɔnna baara tɛ se ka kɛ don kelen k'a jaabi sɔrɔ don kelen ni Ala sɔnna jaabi bɛna bɔ. Mɔgɔ si kana u nɛgɛ ka u bila hakilina jugu dɔw la k'u bila sira kan min ye tiɲɛni sira ye. N'i y'a fɔ n ko kɔɔri wariw bɛ sara fana an bɛ kɔɔri sɛnɛ fana angɛrɛw bɛna se aw ma ni Ala sɔnna o baaraw bɛ senna. CMDT yɛrɛ fana bɛ cɛsiri la an bɛ ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de c'est ni kɔɔri ma sɛnɛ CMDT tɛ yen CMDT ka laɲini ye kɔɔrisɛnɛlaw ka hɛrɛ de mais kuma dɔw la hakilinaw bɛ ɲɔgɔn jɛ a tɛ faamuya mais an bɛɛ ka hɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ kabini an sera yan u ka izinitigiw recherche kɛlaw minnu ka baara ye kɔɔri ko yɛrɛ kɔɔri sɔrɔ ɲɛɲini baara wɛrɛ tɛ minnu na kɔɔri cikɛ kɔ an n'olu de sigira ka kuma u bɛ fɛ u ni Mali ka bolodi ɲɔgɔn ma kɛ cogo min na an kumana o kan anw ye kɔɔri cikɛlaw ka cidenw ye mais an bɛ baara kɛ jamana ka hukumu de kɔnɔ an ye fɛn minnu ye an bɛ t'o yira jamana la taara u ka iziniw yira an na an y'u ka iziniw lajɛ k'u ka kɔɔri forow lajɛ kɔɔri yɛrɛ a bɔlen kɔfɛ a taalen kɔ izini na a kolo bɔ iziniw kolo bɔlen kɔfɛ a bɛ taa di iziniw na k'a kɛ gese ye o kɛlen kɔfɛ a bɛ taa di iziniw na k'a kɛ fini ye u y'o bɛɛ yira an na anw bɔli Mali la ka na se yan olu ka izinitigiw yɛrɛ de bɛ mobili boli n'anw ye ka taa n'a ye ka t'u ka yɔrɔw yira an na n bɛ fɛ k'a fɔ u y'an kunbɛn bonya kɔnɔ k'an kunbɛn karama kɔnɔ k'a Simi Goyita fɔ an nana taama min na ni fɔlɔ tun don nin taama in kun ka gɛlɛn parce que ni i bɛ taama o taama kɛ f'i k'i sara jamana wɛrɛ la olu ka sɔn an ka taama ma o t'a la sisan maliyɛn yɔrɔ yɔrɔ ka di maliyɛn ye k'a fɔ i bɛ taa nafa de ɲini ye ka se maliyɛnw ma i bɛ se k'o taama kɛ foli kan ka di jamana président ma anw sera yan n'an ko yɔrɔ yɔrɔ ka ɲɛ maliyɛn ye an ye bonya sɔrɔ k'a ta Éthiopie la an jigila Éthiopie aéroport la yɔrɔ min u y'an ka passeport ye u y'an bonya an nana se Brésil dɔ farala bonya kan an b'o foli se jamana marabaaw ma olu de bonya lase Mali jamanadenw ma bi Mali yɔrɔ dɔnna a dɔnna bi k'a fɔ Mali ye diɲɛ jamana dɔ ye n'an ko Mali yɔrɔ yɔrɔ a dɔnna o sɔrɔla an ka transition de fɛ donc an b'o foli lase u ma u bɛ cɛsiri min na halisa k'u ɲɛsin a ma baara in a ma nɔgɔ mais a laban ye jamanadenw ka hɛrɛ de ye ni Ala sɔnna anw cikɛlaw kɔni an kɔni seko ye min ye jamana jɔli la an b'o kɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yaya Sidibe ka bɔ Kumantu n'u b'a wele ko Karibiran Yaya kɔɔrisɛnɛlaw ka jɛkulu min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya o ɲɛma don Mali kɔɔrisɛnɛlaw ka faraɲɔgɔnkulu kɔnɔna na minɛ ɲinitɔn o ɲɛma don kuma tɛ dɔ wɛrɛ bi olu minnu ye cikɛlaw yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ u tilala ka kɛ cikɛlaw ka cidenw ye danaya dalen u kan ka tila k'u ta u ni jamana ka bɛnɲɔgɔnya kɔnɔna na ka taa jamana wɛrɛ la kɔɔrisɛnɛ na bi n'i ye Brésil jamana lajɛ ale ye diɲɛ kɔnɔ jamana ye tɛgɛ kɔni ɲɛsin ma kɔɔri kɔni o yakubali ni kɔɔri sɔrɔ ani kɔɔri baara ɲɛdɔnni na ka taa ye kɛnɛ kan mun de b'u jɛ mun ni mun de bɛ n'i y'a sɔrɔ o kan ka kɛ majɛ ye anw fɛ yan k'olu dɔn u b'a la ka mun ni mun de kɛ n'o ye ɲɛta ye sanko baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na taama in b'o hukumu kɔnɔna na wa k'a kɛra bonya ni karama ye tuma min na n'u yera kɛnɛ bɛɛ kan Mali fura ni ka Mali tanu ni ka Mali sankɔrɔta kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ kɛ bi na ko k'o kɛ cogoya ye o baara min bɛ sen'u fɛ n'i y'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana kɛ ɲɛta don an bɛ dugawu kɛ u bɛ ka taa fɛn minnu ɲɛɲini ye n'i y'a sɔrɔ sɛnɛ yakubali don yarabi Ala k'o kɛ ɲɛta ye fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ yiriw fɛ ka na yarabi Ala ka waleyali sabati an ka jamana kɔnɔ na kɔɔri sɛnɛ ka se k'a la sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ kolonɛla Simi Goyita la ale kɛlen kɔfɛ n'i ka fanga ta san 3 bɔɲɔnko o san 3 kɔnɔna na jateminɛkɛla dɔw yɛrɛ jateminɛw kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ ko 100 saradala ko 90 dɔw ko 80 kɔ k'o bɛlɛyɛlɛ ba fɔ de ko sɔrɔsɛlakaw ka ko taabolo k'a ka d'u ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ baaraw bɛ sen kan san 3 sɔrɔlen kɔfɛ jateminɛni kɛra caman bɛ yen minnu y'u hakilaw de baara in san 3 sɔrɔ kɔnɔna na maliden dɔw b'u hakila da ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. Asim ka san 3 kɔnɔna na ne bɛ se k'a fɔ min ɲana kosɛbɛ kosɛbɛ o tiɲɛ yɛrɛ la armée ka fanfɛla ye tiɲɛ yɛrɛ la baara kɛla o yɔrɔ la kosɛbɛ o baara caman bɛ sen na an b'a dɔn. Mali ye fanta jamana de ye ni fanta ko ye dunkafa kan sɔrɔ hakili bɛ sigi dɔɔni mais ni o ma ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn dɛ bon dunkafa tɛ se ka sɔrɔ ni kow ma nɔgɔya lakana ko fana alhamdulilayi caman kɛra mais centre in na halisa buruburunin bɛ yen dɛ a ma kɛ 100% ye a bɛ se ka 80% kɔni kɛra mais a ma kɛ 100% ye dɛ donc ko fana bɛɛ tɛ se ka kɛ yɔrɔ kelen dɔn de don n'u ye hakili ta côté fila bɛɛ la alhamdulilayi a ka ca Ala fɛ an bɛ min ɲini jamana kɔnɔ an b'a sɔrɔ. san 3 kɔnɔna na ne ye fɛn caman nakɔlɔsi a kɔnɔ nka fɛn kelen bɛ yen min diyara n ye n'a bɛɛ n bɛ se ka n sinsin o kan ka kuma o de kan
ni o ye an ka jamana fankelen min n'o ye an ka kɔrɔnfɛla n'o ye Kidali a bɛ san 10 kɔ bɔ n'o tun t'an sagoya la an sera k'o sɔrɔ k'o ka an ta ye bi an ka sɔrɔdasiw bɛ fan bɛɛ population bɛ bɔ ka taa fan bɛɛ san 3 kɔnɔna na fɛn caman ye marqué mais min diyara n ye n'a bɛɛ ye o de ye. Sigikafɔ dɔ kɛra pour que ka problème bɛ jamana kalanko la a ɲɛ ka sɔrɔ vraiment n'a ɲɛ sɔrɔla a bɛ fisa jamana ma parce que an yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ jamanadenw bɛ ka formation min kɛ école la o baara de tɛ jamana kɔnɔ bon ni a ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan k'u hakilinaw falen k'a fɔ ko ni formation nin kɛra ni baara de bɛ jamana kɔnɔ u bɛ nin baara kɛ a dɔw la hali dɔw tɛ tila kalan na u bɛ baara ɲini u yɛrɛ ye u bɛ jamana dɛmɛ ka se a denmisɛnninw de sini ɲɛsigi n'olu ma baara sɔrɔ dɔrɔn dugu tɛ ka lafiya jamana tɛ se ka lafiya. fɛn min ye jamana ɲɛta ye vraiment an kɔni ne ma mɔgɔ yɛrɛ fɔ bɛɛ bɛ kuma ni hakilina de n bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ Mali ka ɲɛta Mali tun bɛ kɔfɛ ne b'a fɛ ka na ɲɛfɛ de donc ne ye n b'a la a taabolo bɛ ka na dɔɔni bon vraiment o ka di n ye ka sababu kɛ a ye kɛlɛ min bɛ ka bɔ a ma ban pewu mais camanba de kɛra a la o ka di n ye o ka di mɔgɔ caman ye mais an kɔni bɛ dugawu k'a ye toujours c'est-à-dire a ka continuer a kana mɔgɔ ka kuma lamɛn mais n kɔni bɛ fɛn kelen min dɔn Mali ko an kɔni b'a kɔ bi do sini kɛnɛ fo ka taa kɛ min ye c'est-à-dire que Mali ɲɛtaga de la. ni tun ye maliden dɔw kan ye jamanatigi bɛ jamana kunna bi kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔsilakaw olu nanen kɔfɛ kolonkɛnnenya colonialisme goyita san 3 o hukumu kɔnɔna na jamana in bilan bɛ yɔrɔ min na k'u b'a kɔ ka taa n'a ye dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ ko kow kɛcogo ko majaw bɛ kow la n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a mi wa furu nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ de dɔgɔ ci kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka jamana yarabi ala k'a basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnnen minisiriso bɛ dɔw ka baara ɲɛsinnen bɛ dɔnni yɛrɛ o lasabatili ma fara ɲɔgɔn dɔ kɛra CNT kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ne ka se ka sariyakisɛ dɔ ta o sariyakisɛ min n'a talen bɛ yalima bi ka mun ni mun de kɛ ɲɛta sabatili kama kalanko yɛrɛ u bɛ se ka yakuba cogo jumɛn de la o ye fara ɲɔgɔn kan ye dɔnni yɛrɛ ɲɛɲini kama o baara min kɛra sariyakisɛ in talen kɔfɛ minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ tali ka Birahima Kansayi la ale ma ka disuya dogo baara in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. sariya min taara sisan institut des sciences humaines de ko don ɲininnikɛ yɔrɔ de don yɔrɔ kɔrɔba de don min sigira Senna Mali la yan fɔlɔfɔlɔ la ka ɲininnikɛ yɔrɔ min sigira Mali la yan o ye institut des sciences humaines ye 1962 yɔrɔ min don a nafa ka bon kosɛbɛ ale b'a to an bɛ se ka an ka société dɔn ka ɲɛ an ka culture dɔn ka ɲɛ a dabɔ kun fɔlɔ la yɛrɛ patriotisme ko o ka don maliyɛn kun na maliyɛn k'u yɛrɛ dɔn institut créera o de la CNT membre bɔra ka yamaruya d'a ma pour que a loi ka se ka baara kɛ donc a ka texte bɛɛ taara donc o b'a to donc yɛlɛma dama-dama bɛ don u ka baara kɛ cogo la donc u ka conseil d'administration o bɛna o membre bɛna caya ka tɛmɛ donc min bɛ yan sisan kɔrɔlen na parce que 2002 ni sisan cɛ yɛlɛma caman donna an ka enseignement supérieur la université cayara bon donc o yɛlɛma ye f'an k'o ta bon comité d'éthique et déontologie o fana tun tɛ yen parce que olu bɛ ɲinini kɛ mɔgɔ de kan ani mɔgɔ ka culture ani société kan o niveau kan fo sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ pour que ka dɔn ka fɔ ko i bɛ ɲinini min kɛ a tɛna tɔɔrɔ lase mɔgɔw ma donc o ye ko ɲuman ye donc sabanan société civile ani secteur privé olu fana bɛna don conseil d'administration o fana ye ko ɲuman ye parce que recherche sisan a financement état dɔrɔn tɛ donc secteur privé olu fana bɛ se ka dɛmɛ kɛ pour que financement ka se ka kɛ recherche ka se ka ɲɛnabɔ o b'olu fana dɛmɛ pour que u ka se ka u ka innovation kɛ entreprise kɔnɔ parce que fɛn dɔ bɛ yen n'olu b'a fɛ ka faamu ni problème de don n'u y'a ɲɛfɔ ɲininnikɛlaw ye ɲininnikɛlaw bɛ ɲinini kɛ o kɔnɔna in na u bɛ jaabi minnu sɔrɔ o bɛ se k'olu dɛmɛ ka innovation kɛ pour que u ka se k'u conférence batu donc nafaba bɛ institut ka baara la donc an bɛ député fo an bɛ commission d'éducation président n'a ka mɔgɔw bɛɛ fo u ka baarakɛlaw donc n bɛ se k'olu fo. ni tun ye Birahima Kansayi kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana kɔnɔ na dɔnni ko yɛrɛ bɛ se ka yakuba cogo min na an ka jamana kɔnɔ na minisiri min ka baara ɲɛsinnen b'o ma sanfɛ kalanw ka se k'olu baaraw sigi sen kan a bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ni dɔ de ta kun ye ɲɛta ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'o sabati n'an bɔra ye hali bi CNT kɔnɔ na sariyakisɛ wɛrɛ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni maga kɛra o fana na o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ka wulikajɔ kɛ baganko yɛrɛ olu baaraw yakubali kama o minisiriso bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ baganko yɛrɛ ka se k'o ko don senna sanko nɔnɔ yɛrɛ olu kan ka kɛ cogo jumɛn de la o sarakisɛ min taara min o minisiri ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Yuba la ale ye kuma min fɔ o senfɛ o filɛ. n bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo n bɛ u fo u ka yeli ɲuman na olu de y'a ɲinan bolo an ka nin loi in kɛ pour que ka bɔ décision na komi u y'a fɔ cogo min décision tun don kabini 2008-2009 bi a kɛra loi ye a kɛra sariya kɔnɔ
donc an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo an bɛ CNT fana mɔgɔw fo minnu sɔnna ka voter bi mɔgɔ 120 de y'a fɔ k'u jɛnna n'a ye fu ani fu wɛrɛ fana donc a bɛ komi ni loi ni bɛɛ jɛnna n'a ye an bɛ ɲɛmɔgɔw fo an bɛ mɔgɔ minnu fana bɛ a baara ka baara waleya k'u fo k'u waleɲuman dɔn a directrice du Prodevalais a n'a ka directeur national ani an jɛɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ yen Mali kɔnɔ ani capitale la yan vraiment k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ayiwa baara de sɔrɔla sisan fɔlɔfɔlɔ décision tun don sisan a kɛra loi ye o kɔrɔ ye ko fɛn o fɛn bɛ loi kɔnɔ an ka kan k'a waleya pour que ka mɔgɔw senkɔrɔma tintin o bɛɛ ka na mɔgɔ si kana fara ka bɔ an na bɛɛ ka na pour que vraiment dun ka fa a ka se ka sabati Mali kɔnɔ nɔnɔ ko la ayiwa donc o la et puis mɔgɔw fana minnu b'a la ka nɔnɔ waleya u ka se ka nɔnɔ bayɛlɛma lakodɔn ka a jira k'a fɔ vraiment nɔnɔ a bɛ se ka kɛ brochette ye a bɛ se ka kɛ fromage ye a bɛ se ka kɛ tulu ye a bɛ se ka dilan pour que a kana tiɲɛ donc et puis fana a bɛ ta ka bɔ a sɔrɔ yɔrɔ la ka taa n'a ye a feere yɔrɔ la donc an bɛ vraiment bɛɛ lajɛlen fo k'u fo k'u waleɲuman dɔn pour que k'a jira k'a fɔ dunkafa ni Ala sɔnna n'an tora tan a bɛ sabati an ka jamana in kɔnɔ nɔnɔko la sogoko la jɛgɛko la. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye ministre min ye ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan marako yɛrɛ yakobali ma an ka jamana kɔnɔ na Ayuba Ba nin tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔwɛrɛ ye sarakisɛ minnu talen filɛ bi ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sarakisɛ taara bɛɛ lajɛlen ka jɛni ka don ba la sango bi an ka jamana kɔnɔ na gɛlɛya minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu b'a kow sɔrɔ ka se ka fura sɔrɔ la n'o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a ka ɲɛta ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen hali bi CNT kɔnɔ na o baara kelen an b'a dɔn k'a fɔ sarakisɛ dɔ n'i y'a sɔrɔ o baaraw bɔra ka sigi sen kan tuguni ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛ fɔ ni kan bɛɛ ma an ka jamana kɔnɔ na olu tɔgɔ la sango bi bɛn ni kɛlɛ yakubali an ka jamana kɔnɔ na o tɛ se ka kɛ ni wulikajɔw ma lasabati ka baara in n'i y'a sɔrɔ ni ka se k'o baaraw sigi sen kan maa minnu b'o hukumu kɔnɔ na ka se k'u timinanja kɛtaw la o senfɛ min y'o ministre tɔgɔ la an b'a dɔn k'a fɔ Asana Fa Jakite ale ye kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ko Asana Fa Jakite donc ne ye conseiller technique ye. Centre min filɛ n'an bɔra ka CNT bɔra sisan ka yamaruya d'a ma a ko la centre ye fɛn min ye min bɛ na an dɛmɛ an ka baara dɔw kɛli la n'an baara dɔ daminɛ a f'o ma ko justice transitionnelle baaraw an y'a kun fɔlɔ daminɛ ni CVGR ye CVGR kun y'an ka centre de min tun bɛ yen nɔ gɛlɛya mun kɛra Mali la yan n'a taara sɛgɛsɛgɛli k'o kow la k'o dɔn ka o tiɲɛw ɲini k'o ye o kɔfɛ an ye centre o CVGR in kɔfɛ an nana ni yɔrɔ wɛrɛ ye n'a f'o ma ko AGRB o ye sigida de ye baara yɔrɔ de ye min bɛ yen nɔ n'a bɛ na maa minnu bɛ yen n'u tɔɲɔna ni hakɛ dɔw kan ka d'u ma ni minnu ma taa justice ka sira fɛ État k'a lajɛ n'a bɛ se ka olu dɛmɛ cogo suguya mun na donc n'a bɛ f'o ma réparation o kɔfɛ laban ye jumɛn ye gɛlɛya minnu nana o ko kɔnɔna la ka fɛɛrɛ kɛ pour que maaw kana ɲina o kɔ donc maaw kana ɲina o kɛ ninnu kɔ n'a bɛ f'o ma ko garantie conservation de mémoire ani garantie de non répétition donc an y'o o baaraw de daminɛ o baara in tɛ se ka kɛ cogoya si la ni baara dɔ ye ma sigi sen kan donc nin baaraw in de bɛna o baaraw kɛ anw ye CNT bɔra ka yamaruya d'an ma o ko kɔnɔna de la centre in bɛna baara kɛ o kɔnɔna de la parce que n'i ko bɛn ani keleya i b'a sɔrɔ fɛn caman b'a kɔnɔna la mais centre in ni Ala ye laɲiniw sabati centre in ka waleyaw kɔnɔna la fɛn caman bɛna kɛ o la a bɛ komi sisan nɔ ka baara dɔw b'a bolo min ye ka laɲini dɔw kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ni sifinw ni musow ma pour que minnu bɛ yen nɔ gɛlɛya minnu nana an ka fɛn kɔnɔ k'u lafaamuya gɛlɛya in nacogo la gɛlɛya in sababu minnu nana n'a ye ani solution minnu b'a ko la ani fɛn o fɛn de bɛ yen ko jamana y'a dɔn problème na an yɛrɛ ka yeta ye min y'a la an ka fɔta ye min y'a la k'a fɔ o fɔcogo la an kana ko to maa wɛrɛw ma maa wɛrɛw ko an ka kow kɛlenw ka t'o fɔ k'o bayɛlɛma cogoya la cogoya min tɛ jamana yɛrɛ fɛla ye donc komi sisan nɔ an ka 3 vision min bɛ yen président kɛlen don ka 3 principes min fɔ vraiment ka se k'an ka baara bɛɛ kɛ o ko hukumu kɔnɔna la. n'i y'a balile fara ɲɔgɔn kan cɛ fɔ nin kan bɛn ni kelenya sabatili yarabi o min y'a kunba ye Ala k'a kɛlɛ ni ka yakubaya n'an bɔra ye baganw olu sɔngɔ bi an bɛ seli o tɔtɔra panko kelen ani ɲawawa ye ni Ala sɔnna ma de ne nata yin ni masara mali man ka jɔn kan o kan ka kɛ lahiya seli ye ka kɔnw ɲɛ ale seli a musakaw ka ca kosɛbɛ wa o kɔfɛ silamaya kɔnɔna na jolibɔ min n'o dagalen b'a kɔnɔna na n'o ye ka se ka lahiya saga ka se k'ale minɛ ni ka se k'ale kan tigɛ o ɲinini o musakaw ka ca kosɛbɛ sanga bɛnnen bɛ ni waati ma
a kɛlen bɛ sogo de fatalen bɛ muru yɛrɛ dakoyalen bɛ baaraw bɛ cogo di an ka kunnafoni ɲini na n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ kan ni sangare la ka bɔ kɛnɛdugu ale taara saga feereyɔrɔ dɔw la ka taa ɲininkali kɛ saga feerebaw n'a sanbaw la u ye seera minnu di kan ni ka kuma baara la u filɛ. Ne tɔgɔ Mohamed Gindo seli sunanen saga sanyɔrɔ yɛrɛ ka gɛlɛ o de b'a to ɲɛ fana bɛ gɛlɛya n'o tɛ an tɛ gɛlɛya fɛ Mali kɔnɔ donc ka saga san lafiya la ka saga san hɛrɛ la k'a feere hɛrɛ la o de ka di an mɛ sira gɛlɛya jamana ɲagamini sababu kosɔn dɔgɔnɔdugu la caman bɛ bɔ yen n'i y'a lajɛ 100% a bɛ bɔ yen de donc yen taayɔrɔ tɛ yen siraw man ɲi feereyɔrɔ bɛ yen mɛyɔrɔ tɛ yen donc n'i ye saga san gɛlɛya la wajibi i bɛna feere yan gɛlɛya la n'o tɛ ka gɛlɛya mɔgɔw la a man di an ye. An nana saga ɲini na nka an ma se ka fɛn an bɛ mun fɔ an ka wari t'a bɔ a bɛ ka gɛlɛya sisan ne ye dɔ san yan tɛmɛ 5 jours kan o ni bi tɛ kelen. A ma se ka suma sisan dɛ saga ka gɛlɛ sugu ma wuli fɔlɔ bon ɲinan wari tɛ saga ka ca ka tɛmɛ ɲinan ta kan o kɔni bɛ ka siga n'a san dɔɔni mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko n'a ye sini ye seli ye o bɛna san mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko bɛ taa seli kɛnɛ ka na sɔrɔ ka taa nin kɛ bon an dun ka baara de don an fana an jɔyɔrɔlen t'a la kɛlɛ in fana yɔrɔ caman bɛ yen bagan tɛ. Tijan Togo ne bɛ saga feere la saga alhamdulillah an b'a la tan an b'a la fo ka barada bi an bɛ yɔrɔ min na alasugu ka fisa dɔɔni mais a ma wuli kosɛbɛ dɔɔni kelen fila a bɛ ka taa saga da nɔgɔma la an fɛ 12 bɛ yen 13 bɛ yen 14 bɛ yen ka yɛlɛ fo 40 ɲɔgɔn na o bɛɛ waatiw bɛɛ tɛ kelen sa dɔ ka fisa ɲinɛ parce que ɲinɛ wari tɛ yen. Musa Kɔnta a gɛlɛyala ne feere a gɛlɛyara dɔ yɛrɛ ne la an ka yɔrɔ la ko 14 o bɛ nin ye pewu sisan ko k'a dafa 10 e yɛrɛ kɔni e yɛrɛ bɛ sɔn ka nin san 10 saga da ka gɛlɛya mais a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ se ka sa la mais ne de tɛ se ka sa. Ni tun ye maliden dɔw kan ye kɛrɛnkɛrɛnnena saga feerela dɔw ni saga sanna dɔw gɛlɛya min bɛ saga la bi u da man dogow la gɛlɛya min n'i y'a sɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma ni i ta fan ye dɔw b'a jira k'a fɔ jamana kɔnɔ na ko waati gɛlɛya don dɔw yɛrɛ b'a jira k'a fɔ sira minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni saga kan ka n'aw fɛ k'o sira caman bɛ yen marifatigiw kɛlen bɛ ka maaw tigɛ o la kuma tɛ dɔ ye lakanabaliya o de kɛra sababu ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na maa bɛ se ka fɛn min fɔ saga gɛlɛya bi bagan gɛlɛya bi lakanabaliya min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra yɔrɔ caman na maaw bɛ siran dɔw ka baganw cɛra ka taa n'a ye maa caman bɛ yen olu ka bagan taara cɛ marifatigi dɔw fɛ ka taa n'u ye fo nin yɔrɔ in na ɲɛ foyi ma se ka sɔrɔ a la a kɛra sababu ye dɔw yɛrɛ y'u ka baganw b'u bolo wa dɔw taw bɛ yen olu wula ka b'u ka dugu yɛrɛ la ka taa ka baganw to yen o de kɛra sababu ye ni jagokɛlaw fana n'olu ko k'olu b'a ta ka na n'a ye u bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ o sira caman bɛ yen bi basigibaliya bɛ ka o siraw tigɛ maaw la o de kɛra sababu ye n'i y'a sɔrɔ baganko kɔni n'a gɛlɛyara ka na fara fɛn min kan o ye jamana kɔnɔ an bɛ don min ko bi gɛlɛya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi baganko in a gɛlɛya fanba bɛɛ lajɛlen de ye nin ye nka an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ni seli y'an sɔrɔ k'a sɔrɔ foyi t'an na o ye ala tanu ye seli min n'an kun fila kan yarabi ala ka seli ne k'a ɲuman tɛmɛ dugawu minnu bɛ k'a kɔnɔna na ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ka jamana k'a bila basigi lafiya yarabi ala k'a bila o minɛ kɔnɔna na ɲinɛn ta o yiranna filanan cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a tɔ yiranna san caman b'a ni k'o yiranna n'an bɔra yen n bɛ taa jamana kɔ kana na sira siribe mun bɛ bolo bi. An bɛ foli di an lamɛnbagaw ma an karamɔgɔ an bɛ taga Gana jamana kɔnɔna na sibiridon Gana jamana kɔnɔden caman bɔra ka nisɔngoya taama kɛ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ko fɛn min ye kurantigɛ ko a digir'u la kosɛbɛ sabula u y'a yira k'a fɔ ko nin ye a san caman ye ko Gana jamana kɔnɔna na ko kuranko gɛlɛya bɛ yen nɔ kosɛbɛ u y'a ɲini Gana jamana ɲɛmaaw fɛ k'u k'a lajɛ yaasa u bɛ se ka kuran sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la n'an bɔra yen an bɛ taga Niger jamana kɔnɔ sibiridon Niger camancɛ fanga marabaaw bɔra ka laseli kɛ u y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen kɔnɔna na ko Benin jamana kɔnɔ k'u ka jamana kɔnɔden mɔgɔ 5 ko olu taara mission na mission min kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa u ka pétrole bom bɛ yen nɔ ka se ka taga kɔlɔsili dɔw kɛ o kɔnɔna na ko senfɛ ko Benin jamana ɲɛmaaw ye tɛgɛ kɛ u ka maa 5 kan u y'a yira k'a fɔ ko maa 5 min minɛlen bɛ Benin jamana kɔnɔ k'u bɛ wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka se ka ni maa 5 in bolo ka se ka bɔ u kan cogoya min na n'an bɔra an bɛ taga RDC jamana kɔnɔ taratadenw ka fara jumadon kan ni o ye dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen ye ADF banbagaci jɛkulu ye bingani wale 2 kɛ ni jamana in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na RDC ale kɔrɔyan fanfɛla la o sababu la mɔgɔ 80 olu de bɔnɛla u ni na kunnafoni bɔra fintigilakaw ka kuma lasela yɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ ni fɛɛrɛw tigɛ yaasa ADF banbagaci jɛkulu bɛ se ka dagabɔ u dala cogoya min na n'an bɔra yen Burkina Faso jamana kɔnɔna na kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ wa borodenkɔni kelen tɛ se ka bɛlɛ ta sibiridon fɛn min ye Burkina finitigilakaw ka kuma lasela y'a yira k'a fɔ ko Burkina ni Niger finitigilakaw ka wulikajɔ senfɛ sibiridon yɛrɛ k'u sera ka banbagaci caman u sera ka olu bɔnɛ u ni na wa ko banbagaciw bolola fɛn fɛnɛ k'u sera ka olu caman k'u sera ka olu fana minɛ kwali bi k'u bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka fusiri banbagaciya wale la cogoya min na n'an bɔra Arabi Saoudite
fɛn min Arabi Saoudite jamana ɲɛmaaw ye laseli kɛ sibiridenw ka yira k'a fɔ ko yanni ka kɔn iji baaraw ɲɛ dɔgɔkun kelen ko iji baarakɛlaw minnu bɛ tali kɛ Arabi Saoudite ale marabaga dɔw la minnu ka baara yɛrɛ ɲɛsilen bɛ iji ko ma k'u ye ijiden maa 300,000 k'u y'olu le lasegin ka taga u ka jamana kɔnɔna na ko sɛbɛn jɔn ma sɔrɔ ni maa 3,000 ninnu bolo min b'a yira k'a fɔ k'u ye ijidenw ye ko wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ yaasa ni maa kofɔlen dɔw minnu mana kɛ jamana u bɛ se ka tɛgɛ kɛ u la cogoya min na yaasa ijiden tɔw bɛ se ka iji kɛ lafiya la cogoya min na a ye min sɔrɔ kɔkɔna kunnafoni n'an karamɔgɔ ni tiɲɛ la kumaba dɔ ye iji ala k'ale baaraw kuncɛ hɛrɛ la an cɛ sira siribe kunnafoni ɲɛna an ka jamana ka se jan jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka basi badabada ya rabbi ala ne k'o sabati heji min y'a sɔrɔ ni da sele fila kuma ma a bɛ kɛ ka bato de kama ya rabbi ala a bato fɛn min k'a kɔnɛ na a minɛba ye masaramani ye ya rabbi ala ka bato bali yɛlɛminɛ dugawu minnu bɛ k'a kɔnɛ na ka ɲɛsin an ka jamanaw diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'u minɛ